ali baku o ka fisa ni e fa ye n fa tɔgɔ ma e yɛrɛ kunkolo in si janyana sa dɛ wallahi ma e sigi an tɛna lɛnni k'a la ma o diyara sa wɔɔrɔ deni min tɔɲɔgɔn fɛ kunkolo la sɛbɛ wallahi wɔɔrɔ sisan kamalenya a tagala bɛ sisan lɛnni k'a la walima k'a digi an bɛna lɛnni k'a la n'ala o de ka di yɔrɔ ala ka ne kulo sɔgɔ kulo sɔgɔ n fa tɔgɔ ma wallahi n'a ye bugulini dɔ don a la dɔrɔn i b'a n fa tɔgɔ ma an k'o bɔ a la sa ma an ka kulo sɔgɔ in bɔ a la an ka lɛnni in kɛ kunkolo la an ka kulo sɔgɔ bɔ a la o kɛra an b'a kɛ lɛnni ɲumanba yɔrɔ dɛ o de ka di o ma mɛ ba famana ka na du kɔnɔ dɛ ala i fa Allahu akibar a ye min kɛ a b'o dɔn hali ba ku o ka fisa ni e fa ye walahi ko tɛ tiɲɛ ye ba ku o bɛ ta ala kɛ dɛ ne dun ku bɛ ta ye a mu ma sɔn ma Damɛlɛ i bɔra na se ka taa ma seki n k'i ka segi Damɛlɛ mama ba ye mun ye n fa tɔgɔ ma komi cida wɛrɛ tɛ e fa la sunkuru ta kɔ a tɛ kolokolo ya a tɛ marché abada ma bɛ bani muso wɛrɛ minɛ tuguni n fa tɔgɔ ma e ɲinɛna kunna sini n ko ne ma daga sigi ma i taatɔ sugu la i ko k'i seginna sira la kosɛbɛ ne tɛmɛntɔ la dɛ ne y'i fa ni a sunkuru de jɔlen kogoju la o de kama n ko n tɛ daga sigi i b'a kan ma kɔni e ma sugurutiya tɛ kojugu ye bajogo la koyi ko tɔgɔ di e bɛ dɔ kalama a ko la ayi dɛ ne b'i tulo la sɔmi su e bɛ e ban ka daga ne kɔni b'a fɛ ka to ka jɔ ne tɛrɛ la k'a mansi ne bɛ ne baw bɛ jɔ ne tɛrɛ la tɔn ka tila ka bɔ ne ko ala dali ma sa ala ye ne sɔn nuna o kelen ma ba bɛ suguru tigɛ a b'a tigɛ a sen na a b'a tigɛ a bolo la a b'a tigɛ a ɲin na awɔ Damɛlɛ komi cida wɛrɛ tɛ e la sunkuru tigɛ kɔ o de ka di e o de bɛ e arranger Damɛlɛ ne ta de ye n ka so ye o e ta tɛ yan ye o sira dir'i ma Damɛlɛ taa ka bɔ n ka so ne tɛ se ka e mara ma ala ka kunkolo ko in ka i ka kini ma ma kini mɔna taa so kɔnɔ n k'i ka bɔ taa ka bɔ n ka so Damɛlɛ i bɛ taa wa i tɛ taa taa ka bɔ n ka so